ayi aye bɛnbɛnbɛn sigi cɛnin kelen min kama aw kana ɲina tuguni ko cɛnin tɛgɛ bɛ Ala bolo aw bɔra ka cɛnin min dabali dibi la k'a tɛ kɛ fɛn ye awa aw bonya b'a la Ala y'a kɛ fɛn ye mɛ n teri o kana digi la o kana i tɔɔrɔ n'i y'a ye u sen kan b'i kɔ bi n'i y'a ye u bɛ ka girin-girin e nɔfɛ bi i b'a de ɲɛna sabu musojuguden o ye o ye o bɛ duwawu den dɔ de kɔ sinon n'i ye muso ɲuman den i bɛ min kɛ mɔgɔ nɔfɛ taama la i yɛrɛ ka dɔ kɛ o la mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ tugu i kɔ o kuma n teri ni ka n'i décourager nin bɛɛ bɛ hadamadenya la ɲuman b'a la juguman b'a la o kuma bamananw b'a fɔ yɔrɔnin ma an maninkaw yɛrɛ b'a fɔ yɔrɔnin ma ko Ala kana maa jugu ntanya nka Ala kana maa jugu si la o kuma nin kɔni tɛmɛntɔla ye sabu ka mɔmɔ soko salamu alaikum